a cɛ kaɲi a nɔ kaɲi i bɛ om nana ni hɛrɛ ye wa i bɛ om nana ni an dun ye ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn man da an dilu la c'est de la qualité ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn man da an dilu la c'est le numéro 1 sokɔnɔna la a bɛ manamana hali kɛnɛmana la a bɛ manamana kɛ u ka siman kɔ c'est recommandé u ka siman kɔ c'est de la qualité an di baara telima cɛ ɲuman sɔngɔ dama tɛmɛ diya an di baara telima wa da ka di trop sojɔlaw lafiyara pɛntirikɛlaw lafiyara i bɛ om nana ni hɛrɛ ye maliyɛnw sɛbɛra an du intérieur an du extérieur sɔngɔ dama tɛmɛ diya do ani siman kɔl a baara n'o kan ɲine a bɛ ja teliya la a b'i ka so nuguya sɔngɔ dama tɛmɛ diya baara n'o kan ɲi i bi om baara n'o kan ɲi sɔgɔnɔ ta ni kɛnɛma ta a baara n'o kan ɲi i bi om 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 Journée panafricaine des femmes ni o be musolakaw ka hakɛ ɲini wulikajɔ ko fɔ ale ye sanyɛlɛma ɲɛnajɛ hokumu kɔnɔna na muso cɛsirilen Awa Keita san 50 tɛmɛlen kɔfɛ ko ale ye wulikajɔba mun kɛ olu be cogo di ni waati na a bɛna ɲɛfɔli sɔrɔ ko ka ni kunnafoniya ninnu senfɛ cancer de la peau n'a be golo bon bana ko fɔ ko ale ye bana ye min b'a la ka cari kosɛbɛ ni waati na n'a y'a sɔrɔ a sababu ye mɛli ye tile la kɛnɛya tigilamaw be ɲɛfɔli wɛrɛw kɛ min be tali kɛ jɛya tulu munni na olu kɔlɔlɔ ye min ye ni bana in na aw bena faamuyali caman sɔrɔ o fɛnɛ ka ni kunnafoniya ninnu senfɛ an balimaw nin de ye an ka kunnafoni bakurunbaw ye ka kɛɲɛ ni bi juma ye juwe kalo tile 31 san 2026 an bena mun walawalaw ye ni sisan da in na o kama an b'a fɔ ko aw bisimila a ka teleso mandi sanfɛla la ni o ye Advance TV i n'a fɔ an tun ye a fɔ aw ye cogo min na san o san juwe kalo tile 31 ale ye do kɛrɛnkɛrɛnlen duniyamɔgɔ ka fara Mali ka olu be musolakaw kɔni ka cɛsiribaw olu ɲɛnamaya ɲinan san yi wulikajɔ Mali muso olu wulila k'u kunda kulukoro de ka se ka taa ɲɛfɔliw kɛ wulikajɔba minnu be senna ka faamuyali sɔrɔ nin ko in kan min ye anw ka ɲininikɛlaw ye olu taru ɲɛmada a kɔfɛ u ye minnu sɔrɔ aw ni ne an ka jɛ k'an ɲɛmada o fɛ juwe kalo tile 31 n'a be laɲɛnɛmaya fɛn be tali kɛ don min kɛrɛnkɛrɛnnen don farafina musow ka kelenya laɲɛnɛmayali kan ale ye san 64 sɔrɔ o kumu kɔnɔ musoba min n'o ye ni hakilina in ta Awa Keita ale de kɛra muso fɔlɔ ye min kɛra député ye Mali jamana kɔnɔ ani fɛnɛ lafasalikulu ɲɛma don fɔɔ ka taa se farafina kelenya o hakilina lafasali ma don o kumu kɔnɔ a ye wulikajɔw sabati farafina jamana caman na kɛrɛnkɛrɛnnenya Tanzanie jamana kɔnɔ ka se ka musow fara ɲɔgɔn kan u be se ka kɛ kulu ye cogo min na farafina a be se k'i yɛrɛ bɔ jɔnyawaleyaw olu kɔnɔna la an b'a ladɔnniya k'a fɔ nin don kɛrɛnkɛrɛnnen min talen don musolakaw minnu be yen nɔ n'olu ye farafina kelenya ɲɔgɔn kan fɔ sinsin n'o ye juwe kalo tile 31 n'a be laɲɛnɛmaya o kɔni ye don ye min be hakili jigin kɛ maa minnu kɔni ka wulikajɔw bonyara farafina kelenya o hakilina lafasali o baara ninnu kɛra sababu ye ka se ka Nations Unies k'olu bila u ka nin don kɛrɛnkɛrɛnnen ta k'a kɛ musow tɔgɔla don ye farafina gun kan o laɲini ninnu sigira sen kan san 1975 wagatiw ɲinanta ɲɛnɛmayali seli hukumu kɔnɔna la kulukoro ale de sugandira ka kɛ marabolo ye min na ni hakilinaba minnu tara Awa Keita fɛ ni ka taa laɲɛnɛmaya nin don kɛrɛnkɛrɛnnen laɲiniba dɔ de ye ka se ka tunkafa sabati kɛnɛya fɔɔ ka taa se miniji ɲuman ma ko o nɔgɔya jamanaden bɛɛ lajɛlen ye o hakilinaw olu baaraw nun donna kulukoro jamana kɔnɔ ɲinanta ale ɲɛnɛmayali seli la o ye k'a yira k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw fɛn min ye kɛlɛba minnu kɛra ka tɛmɛ olu hakilinaw min kɛra sababu ye ka se ka an ka kanabila ani an ka kɛn yɛrɛ ye ni ko o jidi olu talen don u fɛ ka don bɛrɛ la an be don min na ko bi i n'a fɔ misaliyala k'a yira k'a fɔ juwe kalo tile 31 ale ye don ye min kan ka hakili lajigi farafina ale ka ɲɛta la ani fɛnɛ maa minnu ye wulikajɔ kɛ ka se ka nin hakilina ninnu kɔkɔrɔma don ka tasibila kɛ olu ye min na sini ale be se ka dilan
ni kunu kɛlɛkɛlenw. An b'a fɔ ko musolakaw sanbɛ sanbɛ o kɔfɛ an bɛ taa ni kunnafoniya ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Mali ye jamana ye tile kɔni bɛ bɔ jamana min na kosɛbɛ wa ni waati na maliden caman bɛ mun b'a la ka wulikajɔw kɛ ka se ka fɛɛrɛbaw sigi sen kan min kɛ sababu ye ka tile in bamayɛlɛma ka kɛ courant kɔni ye min kɛ sababu ye ka nɔgɔya caman don an ka baarabolo la. K'aw ladɔnniya k'a fɔ o de hukumu kɔnɔna na min ye entreprise caman bɛ mun kɔni bɛ baara kɛ ni courant ye min kɔni bɛ bɔ tile kɔni yɔrɔ n'a bɛ kɛ sababu ye ka an ka bolimafɛnw olu charger ka taga sigi olu kɔni nɔgɔya. Omar Sisoko ale bɛ ɲɛfɔli caman kɛ an ye a ko la. An ka jamana kɔnɔ bolimafɛn minnu bɛ sanna olu bɛ sɔn ni taji de ye. A bɛ wagati bɔ sisan bolimafɛn dɔw fɛnɛ bɛ ka fanga sɔrɔ. Bibi na an bɛ kumana min kan o de ye ko mobili minnu bɛ yen n'u bɛ boli ni courant ye. Essence ti k'u la, gasoil ti k'u la, pétrole ti k'u la. Est-ce que o essence ninnu o mobili ninnu ko an kan ka u labato bi an bɛ se k'u kan ka bolifɛnw ye Mali kɔnɔ wa? O b'a yira k'a fɔ an kan ka an miiri nin tagabolo kura minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ yaasa mɔgɔw bɛ se ka taga o tagabolo kura ninnu fɛ cogoya min na. A tagabolo nafa ka bon kosɛbɛ parce que mobili électrique ninnu n'u nana an ka jamana kɔnɔ n'u bɛ courant utiliser mais a kan ka kɛ courant ye courant min fana bɛ yen nɔ n'a courant ma produit ni gasoil ye panneau solaire parce que tile b'an fɛ yan kosɛbɛ. An kan k'a lajɛ k'a fɔ an bɛ se k'o tagabolo ninnu k'an tagabolo. Ka fara u ka senteliya kan bolifɛn kura ninnu labɛnnen don ni subahana mansinw ye min bɛ ka a sanbagaw la wasa kosɛbɛ. Bolimafɛn kuramaw an bɛ don min ko bi a sugu ka di kosɛbɛ. A bɛ san 2 bɔ maa caman kɛlen don k'i ɲɛsin o feereli ma. O de kama an kɛlen don ka na n'a suguya caman ye minnu b'an ka feereyɔrɔ la. Togo min na an ka clients bɛ se ka nimisi wasa sɔrɔ. An de kɛra maa fɔlɔ ye bolimafɛn kurama feereli la Mali kɔnɔ yan. Ka tali kɛ ni o ye minɛn minnu fana bɛ kɛ k'a falen an b'olu feere. Nin bɛɛ kun ye ka se k'an ka clients mago ɲɛnabɔ. Ni bolifɛn ninnu tiɲɛna u sannen kɔ dilannikɛla jɔlenw b'an bolo k'u dilan fo k'u ɲɛ. O bɛɛ n'a ta bolifɛn kura ninnu ka tiɲɛni man bon fiɲɛ kan n'o ye environnement ye sabula u tɛ sisi bɔ. An ka duguba kɔnɔna la u bɛ se ka kɛ sababu ɲuman ye ka maaw ka taama nɔgɔya. Taa carburant tali min kɛ jamana wɛrɛ la ni gɛlɛyaw bɛ don a naliw la i b'a ye a bɛ se ka kɛ sababu fana ye o sira ninnu fɛ an tɛna dépend kosɛbɛ kɔfɛlaw la parce que ni tile b'an fɛ yan an ye panneau solaire sigi min bɛ se an ka moto charger an ka mobile charger an tɛna siri kuma bɛɛ carburant la kɛnɛma k'a fɔ ko n'a nana a ma na an ka bolimafɛnw tɛ boli o fana y'a nafa sɔrɔ sira dɔ ye. Je pense que hakilina ɲumanw don bi mais hakilina min don ça demande toute une technicité a bi fɛn dɔ de ɲini waleya dɔw ka bila sen kan a ka réfléchir ka ɲɛ bolimafɛn minnu fana bɛ na u ka adapter problème minnu bɛ an ka sigida kɔnɔna la o la bon siraw bɛ se ka bila jeunes bɛ yen i n'a fɔ tile bɛ yen tile min bɛ se ka to an bɛ photovoltaïque caman sigi ka tasuma di ka batterie charger. Ka tali kɛ ni diɲɛ yɛrɛ cogoyaw ye sisan i n'a fɔ tajiko gɛlɛyaw a ka kan fɛɛrɛw ka sigi sen kan min b'a to an bɛ courant sɔrɔ ni an ka tile ye ka kɛ an ka bolifɛnw na bolifɛn minnu labɛnnen bɛ a kama. N'i ko samiyɛ i ko sanji wa n'i ko i ka taa i ka baarayɔrɔ la ka sɔrɔ sanji kɔni bɛ sen na a tɛ taa labɛn dɔw kɔ ni o ye sanji minɛnw ye maa mun ka baara ɲɛsinnen don o minɛn ninnu feereli ma ni a bɛ parapluies ka taa fara imperméables kan ko olu kɔni bɛ gɛlɛya caman sɔrɔ la nin waati na u ka baara hukumu kɔnɔna na Umar Sisoko ale kɔni taara baro k'u fɛ a ye minnu sɔrɔ an ka jɛn k'o lajɛ. Tilema tɛmɛnen kɔfɛ min funteniko barika bonyana kosɛbɛ ɲina sanji fɔlɔw kunbɛnnen don kosɛbɛ. O sanji ninnu bɛ kɛ sababu ye ka sugu dɔ sigi sen kan n'o ye sanji minɛnan sugu ye ani parapluie sugu. Sugu bɛrɛ kɔni tɛ yen sabu an ka sugu bɛ a bɛ samiyɛ de nɔfɛ komi samiyɛ in fana nani ɲina a sugu man di dɛ ne ka sugu bɛrɛ tɛ yen kelen semaine kɔnɔ a tɛmɛ min san den semaine tile kɔnɔ san kɔnɔ an bɛ se ka den 10 feere san kɔrɔ parapluie sɔngɔ kɛmɛ wɔɔrɔ ta fana bɛ yen kɛmɛ duuru ta bɛ yen. Mana fana kɛmɛ seegin bɛ yen wa fila ta fana bɛ yen. Jagokɛla wɛrɛ ka fɔ la sugu ka gɛlɛn o gɛlɛya in bɛ tali kɛ san nali sumayali la. N bɛ dugawu de kɛ ala ka sɛbɛn ɲuman nati n'a ɲuman nana an bɛ clients ye o an ma se ala an yɛrɛ ko wele bon ni sɛbɛn bɛ 12 la ni ji bɛ kana don min an bɛ se ka bɔrɛ kelen feere bɔrɛ kelen den 40 de b'a kɔnɔ tile kelen yɛrɛ kɔnɔ an bɛ se k'o feere. Mais nin bɛɛ n'a ta sanji nali sumayara cogo o cogo la o sannikɛla kelen-kelenw bɛ wuli ka se feerekɛlaw ma yalasa ka manafini dɔ ɲini yanni samiya ka daminɛ kosɛbɛ. Ko nin ye joli de ye? 11 000. 8 000 b'a sɔrɔ.
bon mina sanni kɛ yan yɔrɔ la wagati caman k'i protéger pour que i bɛ se k'i ka ci dɔw ɲɛnabɔ cogo min na parce que sanji kɔni t'anw ka ci bali bon sugu ka gɛlɛ mais an yɛrɛw b'a dɔn a gɛlɛya yɔrɔ min na an yɛrɛw b'o dɔn voilà n'o tɛ sugu ka gɛlɛ sisan fɛn bɛɛ lajɛlen mana dɔrɔn tɛ quoi minɛn caman bɛ i yɛrɛ b'a san i yɛrɛ b'a dɔn prix tɛ cogoya la tuguni quoi. bon samiya fɛ minnu bɛna n'a ye bon u b'a dɔn k'a fɔ a bɛ san wagati prix min ka di u b'o prix de d'a kan ni min yɛrɛ bɛ ka ban mana la u bɛ dɔ fara o kan wagati bɛɛ. Mali cakɛda min sigilen don jiko ni wagati jateminɛ kow la n'o ye Mali météo ye ale ka fɔ la ɲinan samiya bɛ fusaya mais jiwoyo kow bɛ sɔn ka caya a kɔnɔ kosɛbɛ ka tali kɛ ni jateminɛ ninnu ye bɛɛ kan k'i hakili to i yɛrɛ la. Ayiwa kunnafoni nasira wɛrɛ la an bɛ taa kɛnɛya bunakun kan an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ cancer de la peau n'a bɛ wolo bon bana ko fɔ ko ale ye bana ye min b'a la ka cari kosɛbɛ nin waati na wa bana don min kɔni jateminɛw y'a jira k'a fɔ ko a gulonnen don mɛnni la tile kɔrɔ dɔgɔtɔrɔlakaw olu fana a jira k'a fɔ ko maa mun bɛ jɛya tulu mun walasa fari ka jɛya ko o fana bɛ se ka kɛ sababu ye ka wolo fɛgɛnya ni o bɛ na ni cancer de la peau in ye anw ka ɲininikɛla Mayisa Sila ale ye wulikajɔ kɛ a ye min sɔrɔ Mamadu Jalo ale b'o lakale an ye an k'a lajɛ. Ma caman bɛ kɔlɔsili kɛ a farikolo la fɛn bɛ tali kɛ butɔnw walima kurukurumisɛnninw na a dɔw la olu bɛ se ka kɛ cancer de la peau ale sababu ye. Cancer ye bana dɔ de ye golo ta o ye golo fɛn dɔw bɛ yen n'an b'a fɔ cellule olu bɛ bayɛlɛma u yɛrɛ ma n'u bayɛlɛmana u yɛrɛ u bɛ caya ka caya fo ka golo cellule mun ka ɲi u b'olu degun k'olu bali u ka baara la donc o de ye cancer ye. Dɔgɔtɔrɔw ka ɲɛfɔli la o y'a jira k'a fɔ tilekɔrɔ jɔli walima ka fɛn wɛrɛw ɲagami tuluw la an bɛ minnu mun walasa ka se ka farikolo wɔlɔkɔ olu bɛ se ka kɛ sababu ye ni ka cancer de la peau ni k'a sinsin. N'i bɛ tulu mun tulu bɛ mɔgɔ fari jɛ a bɛ se ka cancer risque augmenter kosɛbɛ a bɛ se parce que fɛn min bɛ golo fin n'a bɛ an b'a fɔ ko mélanine ni fɛn o fɛn bɛ se ka ale bloquer o bɛ tile rayon ninnu farinya fari ma donc tile rayon bɛ tɛmɛ fo ka don golo kɔnɔna na donc n'a taara ɲɛfɛ u bɛ se ka joli bɔ fari la joli min bɛ se ka bayɛlɛma a mɛnɛ a yɛrɛ ma bon a t'a kɛ bɛɛ la mais a bɛ risque kɔni augmenter parce que tile mana farinya fari ma a bɛ se ka na ni fɛn caman hali a bɛ golo bɛ se ka kɔrɔya joona k'a sɔrɔ i ma se san min ma golo bɛ se ka kɔn ka fɔsɔn k'a sɔrɔ i ma se âge ma o bɛɛ ye taamasiyɛn min b'a jira k'a fɔ tile bɛ k'i kɛlɛ. An b'a ladɔnniya k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ bi fɛn bɛ tali kɛ produit tuluw la olu kɛlen don a dama sugu ye wa sugu min don an balima musolakaw olu de kɛlen don ka matarafa kosɛbɛ o kama an wulila ka se ni produit feerebaga ninnu ma u k'u hakilina fɔ an ye. Souvent ne tɛ client ka recommandation lajɛ souvent i bɛna ne fɛ ne b'a lajɛ min ka ɲi fari ma ne b'o de d'i ma min ka ɲi fari ma n b'o d'i ma bon client dɔw bɛ na i b'a ye u fariw tiɲɛnen don ka sababu kɛ tulu yɛrɛ utiliser cogo fana b'a la quoi bon dɔw fana b'a la i b'a ye problème b'u fari la en réalité bana de don. An tɛna pierre jeter muso minnu b'u farikolo dépigmenté kan parce que ce sont des femmes qui sont harcelées à longueur de journée ni i mental ma kɛ mental d'acier dɔrɔn i bɛ succomber donc n'i y'a tigi lajɔ k'a fɔ ɲɛna pourquoi tu éclaircis elle te dit non n tɛ ka produit mun bɛ ka si tulu de mun n ka tulu ye nin de alors que on sait qu'il y a des produits de mon quoi. Donc produit mun koni franchement ça non conséquences mun b'a la bɛ se ka ɲɛfɔ. Ni wulikajɔ ninnu kɔfɛ jateminɛw y'a jira k'a fɔ fɛɛrɛ min bɛ se ka sɔrɔ cancer bana la kɛrɛnkɛrɛnnenya farikolo ta o de ye fɛn min ye an ka jateminɛ kɛ an ka tulu muntaw la ani fɛnɛ farikolo yɛrɛ cogoya an ka se dɔgɔtɔrɔw ma u ka ɲɛfɔli k'an ye cogo min na an bɛ se k'a dɔn min ka ɲi an fari ma. I n'a fɔ aw yɛrɛ y'a faamuya cogo min na ni de bɛ dansigi an ka bi kunnafoniyaw la an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn a ka danaya kurakura la Advance TV ka kan bɛ d'aw ye ko Ala k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ kunnafoniya kura wɛrɛ kɛnɛ kan. A cɛ ka ɲi a nɔ ka ɲi i bɛ om nana ni hɛrɛ ye wa i bɛ om nana ni an dun ye ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn man da an dilu la c'est de la qualité ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn man da an dilu la c'est le numéro 1 sokɔnɔna la a bɛ manamana hali kɛnɛmana la a bɛ manamana kɛ u ka siman kɔ c'est recommandé u ka siman kɔ c'est de la qualité an di baara telima cɛ ɲuman sɔngɔ dama tɛmɛ diya an di baara telima
Telima wabdaka di tro. So jo na la fiera, pentiri ke la fiera. Ibe nana ni here, mali ho severa. En du intérieur, en du extérieur. Songo dama teme diado, anisi mankol. Apara no kanyine, abeja teliala. Abika so nuguya, songo dama teme dia. Bara no kanyi, ibi bara no kanyi. Sogo no tani kene mata, abara